filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye kari ye, juin kalo tile 14, min ye san 2026, an bɛ o kɔnɔna na. Bi ye dɔgɔkun kɔnɔkow kibaruya ye, nka bi wulada in na ta bɛna kɛ fan fila ye, k'a sababuya kɛ min ye, o ye aw yɛrɛ caman kunkanko ye. Moto sen filatigiw ni moto sen sabatigiw, aw tɔgɔla kibaruya bɛ yan bi, aw kan ka min lamɛn ka se ka faamuyali kɛ a la ani ka se ka suma sama sɔrɔ a la. O la, n'Ala sɔnna a ma, an ka baabu fan filanan na ni Baboye Ja, n'ale bɔra Direction nationale des transports la, an n'ale bɛna masala. Falaye, o ye Madina ka baarakɛyɔrɔ bolofara dɔ ye. Madina ka baarakɛyɔrɔ in ka bon dɛ. Kwajitigiw b'a la, mototigiw b'a la, bolimafɛnw b'a la, sojɔkow b'a la, anazɛriw ni a tɔw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na. Ninnu ye Direction nationale des transports ye. Falaye, Direction nationale des routes fana bɛ yen, u si tɛ kelen ye. Donc bi an bɛna tila ka an da don o la. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa, n'o ye Jean Élisée Daw ye, ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'a ka ɲininiw hukumu kɔnɔna na, k'u sera ka u bolo da banbaanciwale ni juguyawalekɛbaa ŋanaba dɔ kan an ka jamana kɔnɔna na. Wulikajɔ in yɛrɛ kɛra juin kalo tile 3. Maa kofɔlen in, u b'a wele ko Umar Kerema, dɔw b'a wele ko Faruk, dɔw b'a fɔ ma ko Useni Mawudo. Nin ye fila ye han. Dɔw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye, a mɛnna ko in na banbaanciwale ni juguyawalekɛbaaw nɔfɛ, nka a sera ka lakodɔn ka dan sigi a ka kow la min ye Muɲankaw fɛ, kilomɛtiri 45 ka taa min ye Jene ale kɛɲɛka yan fanfɛla la, tilebi yan fanfɛla la. O la sa, armée kɔni ye wulikajɔ kɛ ni drone de ye ka ɲɛsin ale dogoyɔrɔ ma. Maa kofɔlen, n'o o ye Umar Kerema ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ bɔ dugu min na sa, o ye Tebi ye. Tebi, o ye Kerema cercle ye, nka o bɛ Duwanza marabolo de kɔnɔna na. A y'a ka wulikajɔ daminɛ kabini Mujao b'an ka jamana kɔnɔ, ka jɔyɔrɔw k'olu sɔrɔ o mara kɛcogo la. Min ye ɲɛmaaya fana dira a ma Serma o bolofara kɔnɔna na, ka se ka kɛlɛkɛcɛw, n'o ye banbaanciwale ni wale fara ɲɔgɔn kan, ka se ka kuluw caman sigi ani ka binkaliw caman sigi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale kɔnɔna na, Sikasokaw fɛ ani Kucala, o ɲɛmaaya tun b'a bolo, ani Burukina fan dɔw. Min ye a ka wulikajɔw kɔnɔna na sa, ɲɛmaaya jɔyɔrɔ fana caman kun dira a ma kɔsa in na JNIM maaw olu fɛ. Maa min filɛ nin ye, ni ale ka ko bɛɛ lajɛlen banna wolomasiri tabaw fɛ, u y'a jira sa k'a fɔ k'a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ kɛlɛ ɲɛnabɔli, kɛlɛdenw ni fiyɛli ni kura fiyɛliw la u la, ani ka wulikajɔw ni ka binkaliw k'olu sigi sen kan. Chef d'état-major ko sa ko nin b'a jira sa k'a fɔ ko armée bɛ dɔ fara a ka cɛsiri n'a ka timinandiya kan don o don. Maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili ni min ma fara o kan, foyi tɛna b'o la Mali jamana kɔnɔ. Falaye, an dɔgɔkɛ, n'o ye Boubacar Bocoum ye, gɛlɛya dɔ y'a sɔrɔ, nka an b'a fɔ cogo min na, baara in, journalisiya baara, a sariya dɔ de ye nin ye, mɔgɔ caman t'o o de dɔn. Sariya min ni journaliste yɛrɛ b'a fɔ ko k'an ka sariya, Falaye, ale de ko ko n'i ye fɛn fɔ, e de ye fɛn bɔ i da fɛ k'a fɔ, fila de b'i ye: i n'a tigi bɛ bɛn a la, i bɛ segin ka n'a fɔ e ye min fɔ tiɲɛ tɛ, walima a bɛ taa kiiri sira fɛ. Mais an bɛ mɔgɔw fo, mɔgɔ minnu ye wulikajɔ kɛ Bocoum ka nin degun in kɔnɔna na, Falaye, sabula fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ kasolabila ye. Denmisɛnnin fitinin don, a bɛ baara daminɛ na, a bɛ k'i cɛ siri. Fili y'a sɔrɔ, a jɔra a ka fili kɔrɔ. Maa maa y'i da ɲuman don na, min ye gouvernement mɔgɔ wɛrɛ, an b'u fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la primature, maa minnu bɛ cité Niger, cité administrative, a lakana bɛ gendarme minnu bolo, ka ɲɛmaaw, an b'u fo, ka maison de la presse président fo, kunnafonidila tɔ minnu farala ko in kan ka se ka da ɲuman don a la, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Den bɛ bi a tanbaga de bolo. A ye fili kɛ, a ko tiɲɛ na a filila. Bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko funankɛnin don, a bɛ ko daminɛ na. Ni Ala sɔnna a ma, don nataw la, maaw bɛna a ye a bɛna baara minnu kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko n'an kumana ɲɔgɔn fɛ, an bɛ se ka fɛn dɔw ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ kasoladon ye. O ka fisa ka bɛɛ minɛ ka bɛɛ bila kaso la, sabula o fana tɛ ko caman ɲɛnabɔ. Donc Bocoum, an ka dɛmɛ b'a yɔrɔ, sabula denmisɛnnin min don, a n'an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, a tun b'an senkɔrɔ yan tuma caman. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Halisa a k'a cɛsiri, a k'a jija. Anw kɔni jani na, an ka dɛmɛ b'a yɔrɔ, a ka nin wulikajɔ nin ko in kɛcogo ɲuman na, sabula journalisiya sariya yɛrɛ de bɛ nin demande. Falaye, mɔgɔ tɛ min kalama, journalisiya sariya yɛrɛ de bɛ nin ɲini i fɛ. Donc degun min y'a sɔrɔ, anw kɔni b'a dɛmɛ a la yaasa a ko ka se ka ban. Dɔgɔkun tɛmɛnen, kuma la kumabaw ye tali kɛ sɛnɛko la. Falaye, min ye kɔɔri ye, o bɛna feere 60. Nɔgɔ 3000 o bɛna san o la. San tɛmɛnen na sa, ni a yirala k'a fɔ ko anw ye balo tɔni miliyɔn 11 sɔrɔ, zen ta miliyɔn 12, jamana bɛ k'o ɲini. Kɔɔri, anw ye ba tan ni ba naani ani kɛmɛ ani bi saba ni saba sɔrɔ. Wulikajɔ bɛ ka se, an bɛ se ka 100 000 sɔrɔ cogo min na samiyaji nata in na. Togo k'a fɔ min ye Benin jamanakuntigi, ale fana tun b'an fɛ yan taama la. Min ye Romuald Wadani ye, a nana Asimi fɛ yan ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ. Mali ni Benin bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min. Baara in ye tali kɛ min na sa, o ye k'a fɔ Benin yɛrɛ jamana ɲɛmaa kura sigili, ale bɛ ka ni kura fiyɛ. Mali ni Benin bolo bɛ se ka don ɲɔgɔn bolo cogo min, kumaw ye tali kɛ o la. A fana ye sangafo kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ale ka fatuli ma. Kunnafonidila fila, olu fana minɛna ka bila kaso la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cybercriminalité maaw fɛ. Min ye kalo tile 8 an'a tile 9, Chahana Takiou, 22 septembre o ɲɛmaaba, min ye kunnafonidi gafe min n'o ye Témoin ye, o ɲɛmaa fana n'o ye Abdramane Keita ye, ale fana minɛna ka bila kaso la. Kunnafonidilaw kɔni ye wulikajɔ kɛ. Min ye deliliw ye, olu bɛ senna yaasa ni maa kofɔlen fila ninnu, yan'u ka kiiri cɛ, n'o y'a sɔrɔ liberté provisoire bɛ se ka sɔrɔ u ye cogo min na. Falaye, Keɲebakaw fɛ yen, polisiw y'u bolo da banbaanciwale kɛbaa caman kan, minnu kɔni tun bɛ sa, n'u ye binkanni boloda sira caman fɛ ka maaw bolofɛnw caman minɛ u la, wa marifaw fana caman yera u bolo. Keɲebakaw ka polisiso, n'o ye commissaire principal de police Jaturu Danbele ye, ale ka maaw k'u ka fo o wulikajɔ la. Cohorte min bɛ yen bi, n'o ye SNJ ye, n'o bɛ Bafokaw fɛ yen, furukufuruku yera baara la dɔgɔkun tɛmɛnen. Minisiri fila, olu taara Bafokaw fɛ yen. Burema Kansayi, sannayɛlɛ kalanso minisiri, ale ni sifinw ka minisiri, u fila bɛɛ lajɛlen taara ka taa yira maa minnu bɛ kalan na ye ko cɛsiri ni timinandiya, sabula u bɛ yɔrɔ min na, sɔrɔdasi kan don, wa sɔrɔdasiw ka sariya o de bɛ boli u kan. ANASER, an na tila k'an da don o la. Ale bɛ wulikajɔ la bi sa, mobili minnu jɔlen don bɔlɔn kɔnɔna na, olu bɛ se ka bɔ yen cogo min, o baara k'o sigi sen kan sa. Ɲɛfɔli bɛ ka kɛ maaw ye, sabula a yira k'a fɔ Bamakɔ bilama kɔni fan bɛɛ lajɛlen kɛra moto jɔyɔrɔ ye. Fala, hali maaw bɛ moto yɔrɔ minnu dilan ko mototigiw ka tɛmɛ yen, feerelikɛlaw kɛlen don k'o bɛɛ lajɛlen minɛ. Garaziw ni fɛnw sigilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Yaasa ka se ka dɔ b'o la sa, ANASER wulilen don k'i jɔ, sirabaw olu bɛ se ka labila cogo min na. Min ye jago minisiri ye, ale ka bolofara min bɛ yen, n'o ye DGCC ye, olu boloda maa dɔw kan, maa minnu n'olu kɔni kun ja yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'u bɛ ka taji ale tɔnɔmada. O wulikajɔ kɔnɔna sa, taji feere yɔrɔ in kɔni tɛgɛ kɛra maaw kan, sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna, kiiri tigilamaaw baara na tɛmɛ olu bolo. Banbaanciwale wale kɛlɛli la, min ye Belengalakaw fɛ yen Segu marabolo la, armée ale wulikajɔ kɛ sa, banbaanciwale kɛbaa maa 20 ɲɔgɔn na, k'olu bɔ baara la pewu. Wulikajɔ ninnu n'u ka minɛnw, k'olu bɛɛ lajɛlen filen kɔnɔ ci, k'o dakolon ci. CICR, n'o ye Croix-Rouge internationale ye, ale ka wulikajɔ dɔw fana kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma, furakɛliso, ka taa se min ye an yɛrɛ ka SOMAGEP ma, kuranko o ta na sira fɛ Moti, Bamakɔ, ale ni min ye Mɛnakakaw olu fɛ yen, maa minnu ye degun sɔrɔ. Falaye, an y'a fɔ cogo min na sa, an ka bi wulada in na, baabu bɛna tali kɛ min na kosɛbɛ, o ye ko motow ko ka plaque kɛ olu la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, gouvernement ale kɔni tun ye kibaruya caman ta k'a yira sa k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna na yan, moto minnu bɛ yen, n'o olu ye moto belebelebaw ye, olu bolili dugumisɛnw ni dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ, ko k'o jɔ, u bɛ se ka boli dugu kɔnɔnaw la. O waleya sigira sen kan. O kɔfɛ sisan, a yirala k'a fɔ sa k'u bɛna na motow yɛrɛ kɔni bugunnatigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka fara vignette kan, min ye plaque ye, ko o tali o kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan. Baara in bɛna na kɛ cogo min, bakuruba la, Falaye, musaka moto katakatanin o, a bɛɛ lajɛlen bɛ 2400 sara, nka a tɛ di maa bolo ma dɛ. Bɔlɔlɔ sira fɛ, fɛn dɔ bɛ yen, u b'a fɔ o ma ko trésor paye, i bɛ ka wari sara o de kɔnɔna na. Sɛbɛn minnu bɛ yen n'i kan ka olu ɲini, o sɛbɛnw olu fana dantigɛra. Min y'an ka maa welelen bi wulada in na, n'o ye Baboye Ja ye, ale n'a an n'ale ka baabu bɛna tali kɛ o de la. Certificat de résidence ko kuma bɛ a la, vignette bɛ a la, min ye k'a jira k'a fɔ k'i ye sanni kɛ, moto sanni min kɛ, i bɛ se k'o fana fara a kan. Min ye sefa wari, n y'a fɔ cogo min na, 2400, i b'o o sara. Wa baara in fana kan ka daminɛ sini yɔrɔ caman na, u yɛrɛ y'a lisi bila ka na, nka a ka ɲi kuma ka bɔ kumatigi yɛrɛ da. Baboye, i ni wula. Merci beaucoup, Kassim. I nana an ka wele jaabi bi karidonya in na, a diyara n ye kosɛbɛ. Le plaisir, plaisir partagé le merci. Ayiwa, maa caman b'i yɛrɛ ɲininka, san sera fo a tilancɛ la, nin waleya sugu o bɛna na cun mɔgɔw ka san kɔnɔna na cogo di, k'a sɔrɔ u bɔra ka vignette sara sisan? Mun nana ni nin plaque bɔ kura in ye? Merci, i ni ce Kasim, i ka di ɲininkali la. Nin plaque, i y'a fɔ cogo min na, san bɛ a camancɛ la, mais fɛn dɔ de don, a kan ka kɛ depuis sisan. Ni i ma n'i sigi ta k'a lajɛ, Mali la yan, bolimafɛn fila ani saba caman carilen don dugu kɔnɔna na. An b'an ka déplacement kɛ n'o de ye. N'an bɛ taa an ka baarakɛyɔrɔ la, an bɛ taa n'o de ye. Mɔgɔ dɔw fɛnɛ b'a kɛ ni activité économique ye. Mais n'i mana ta k'a lajɛ, olu la part fitinin dɔrɔn de bɛ minnu lakodɔnnen don administration fɛ. An b'a fɔ o de ma ko immatriculation. Et bi bi in na, an ka contexte sécuritaire, lakana ko la, n'i mana ta k'a lajɛ, o bolimafɛn fila saba ninnu bɛ ka utiliser ka kojugu kɛ an ka faamaw na. Donc o de la, a décidera k'a fɔ bolimafɛn fila saba bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo, an bɛna ɲini k'a identifier, k'a dɔn a tigi ye jɔn ye, a ka kɛ an ka base de données kɔnɔna na, pour que ka dɔ fara o sécurité ko kan. Donc n'i mana ta k'a lajɛ, d'abord bolimafɛn ninnu ye mɔgɔ minnu ta ye, o bɛna identifier. Et puis an ka service des transports la, an bɛ planification kɛ. Donc an ka planification fana na, an mago bɛ ka an b'a fɔ min ma parc roulant, c'est à dire bolimafɛn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ, an kan ka se k'o fana bɛɛ dɔn, pour que n'an bɛ mesure mun ta pour que transport ka se ka ɲɛ, améliorer ka tɛmɛ nin kan, an ka se k'o ta. Et puis a b'a to même an bɛ se ka sécurité routière fɛnɛ préserver cogo dɔ la, parce que n'i mana ta k'a lajɛ, mɔgɔ caman bɛ yen, i b'a sɔrɔ u bɛ don accident na, mais u bɛ boli directement, alors que ni u dun identifié don, plaque ninnu b'a la, an bɛ se k'a dɔn nin tigi de ye nin kɛ. Et le plus important, n y'a fɔ cogo min na, mɔgɔw bɛ baara jugu minnu kɛ ni moto ninnu ye ka se ka boli, c'est pour que ka se k'o restreindre. Hali ni dɔ ma bɔ a la, ni mɔgɔ minnu kɔni y'a kɛ, an ka se k'a dɔn nin tigi de ye nin kɛ ni nin bolimafɛn fila ou bien saba in ye. Ayiwa, n'i ye aw yɛrɛ ka minisiriso ta k'a lajɛ, aw tun ye mobili ta fɔ, a fɔra ko plaquew tonnen bɛ, mɔgɔ tɛ ka t'o ta. Mun b'a yira aw la ko n'aw nana nin kɛ, ko mɔgɔ bɛna taa o ta? Mun b'a yira an na ko mɔgɔw bɛna taa o ta? Parce que n'i mana nin lajɛ, an ye dispositif ba de déployer pour que mɔgɔw ka se ka yɔrɔ caman sɔrɔ, u bɛ se k'a kɛ yɔrɔ min na. Et puis opération min bɛ ka lancer, kalo 6 de don. Ni o kalo 6 tɛmɛna, moto bolimafɛn fila, sen fila ani sen saba o sen saba, n'a bɛ circuler ni plaque t'a la, parce que n'a immatriculé la, carte grise bɛ di, mais an bɛ mun ye kɛnɛ ma, o ye plaque de. Ni plaque t'a la, a bɛ minɛ f'u k'u ka fɛn kɛ, procédure kɛ walasa ka plaque sɔrɔ. Ayiwa, a ye procédure fɔ. Anw fɛ yan, sɛbɛnko kuma ka gɛlɛn. Hali bugunatigɛ sɛbɛn, n'o ye biométrie ninnu ye, o tɛ mɔgɔw bolo. Ɔ sisan, aw nana résidence ko kuma don a la. Aw ko ko moto san wari ka san papier ka ɲini ka don a la. Min ye i yɛrɛ bɛ i jabala ye yɔrɔ min na, n'i bɛ polisi, i bɛ du min kɔnɔ, o du k'a yira k'a fɔ e bɛ nin du de kɔnɔ, n'o ye résidence ye, aw ko k'o don a la. Vignette ko ka na n'o o fana ye, k'o fana fara a kan. Nin bɛɛ ka se ka sɔrɔ kalo 6 kɔnɔ k'o ban, o bɛ se ka ɲɛnabɔ? A bɛ se ka ɲɛnabɔ. Mɔgɔw b'a miiri u kunkolo kɔnɔ papier ninnu ka ca, mais n'i mana a comparer procédure normale la, papier man ca, a sɔrɔli fɛnɛ man gɛlɛn kosɛbɛ. Par exemple, an ko parce que n'i bɛ taa, c'est pour que k'a dɔn ni bolimafɛn ye mɔgɔ min ta ye, il faut k'i ka na ni document dɔ ye mun b'a yira ne de ye Baboye Dia ye ou bien e de ye Kasim Traoré. C'est pourquoi bi bi in na, n'i mana an ka texte ta, carte biométrique de b'o yira, ou bien ni passeport bɛ mɔgɔ min fɛnɛ bolo, i bɛ se ka na n'o ye. N'o t'i bolo fɛnɛ, an ye fɛn dɔ kɛ, hali ni permis b'i bolo, parce que permis base de données bɛ an bolo. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ permis b'i bolo, i ja bɛ k'an bolo, ale n'i ka information wɛrɛw bɛ k'an bolo. Donc hali ni permis b'i bolo, i bɛ se k'i ka identifier justifier ni o ye. O tɛ fɛn ye. Maintenant, ensuite, an ye mun fɔ? Facture ou bien vignette, parce que ni ne nana ni moto ye, il faut que n ka se ka document dɔ de yira k'a fɔ nin ye ne ta ye. Et fɛn mun bɛ se k'o yira, o ye facture de ye, ou bien ni vignette b'i bolo de l'année en cours. C'est comme si olu fila a fila dɔ la kelen, i t'a fila dɔ la kelen, a ma se i ka fila bɛɛ ɲini. N'a fila dɔ la kelen, ni vignette b'i bolo ka ban, komi n'a sɔrɔ moto san sɛbɛn b'i bolo. C'est ça. Mais vignette min don, a ka kɛ ɲinan ta vignette, san 2026. A ka kɛ san 2026 vignette ye. Donc olu fila dɔ la kelen don. Maintenant, certificat de résidence, polisisow bɛ bɛɛ kɛrɛfɛ. N'i taara polisiso la, a tɛ temps ta, mɔgɔ tɛ hali tile kelen kɛ a la. I bɛ taa, yanni dɔɔni dɔrɔn, i b'a ye a bɛ bɔ. Donc o document ninnu si, an fɛ, a tɛ, a sɔrɔli tɛ problème poser. Normalement, mais biométrie, carte biométrie, i yɛrɛ ka carte biométrie sɔrɔli, o tɛ bɛɛ bolo bi dɛ. Carte biométrique sɔrɔli, c'est vrai k'a tɛ Baboye ta, Baboye Dia ka carte biométrique bɛ se ka k'a bolo, nka Falaye Keita ta t'a bolo dɛ. Mais an bɛ mun kalama, carte biométrique sɔrɔli man gɛlɛn k'o bɛɛ bɔ sisan, parce que an ka service de police bɛ yen, olu bɛ a procédure bɛ kɛ yen, et puis centre dɔ fɛnɛ bɛ Badilabugu, a procédure bɛ kɛ yen fɛnɛ, a tɛ o si temps ba ta tuguni. Ayiwa Baboye, aw y'aw da fa mugu jalan na, a ɲigiji kan ka sɔrɔ aw da. Aw k'a bɛ daminɛ sini. Bamakɔ jama ka ca, maaw yɛrɛ bɛ kiiri bɔ aw la kuma caman ko Bamakɔ belebeleba ye, service technique kelen de b'aw bolo yan, mobili bɛɛ bɛna jɔ yen su ni tile, ko k'a lajɛ k'a kɛ commune ni commune ye. Aw bɛna nin fana daminɛ, a bɛna kɛ cogo di? Sini sɔgɔma n'an wulila, an b'an ɲɛsin yɔrɔ jumɛnw ma? Sini sɔgɔma n'aw wulila, an ye o paramètre ta en compte. Bamakɔ, an ye centre caman dayɛlɛ. C'est vrai que an ka direction régionale bɛ Sogoniko, o b'a la. An ka subdivision dɔ bɛ rive gauche la, o bɛ zone industrielle la, o fɛnɛ b'a la. Et puis an ka direction générale ba yɛrɛ kɛrɛfɛ, centre chemin de fer bɛ yen, o fɛnɛ b'a la. Généralement, n'an bɛ opération kɛ, an bɛ o centre saba de ta. Mais an ko bolimafɛntigi sen fila ni sen saba ka ca kosɛbɛ, donc an y'a décidé que ka centre dɔw kɛ minnu bɛ mɔgɔw kɛrɛfɛ. Donc n'i ma n'o ta k'a lajɛ, Tabakɔrɔ centre kelen bɛna kɛ yen, Moribabugu centre kelen bɛna kɛ yen, Kanajigila centre kelen bɛna kɛ yen, Kati centre kelen bɛna kɛ yen, Kalabankɔrɔ fɛnɛ centre kelen bɛna kɛ yen. Et baara bɛna daminɛ ni o de ye. N'an y'a ye k'a fɔ affluence bɛ cogo dɔ la fɛnɛ, ni centre wɛrɛw kan ka dayɛlɛ, disposition bɛ ta pour que o fɛnɛ ka dayɛlɛ. Mali kɔnɔna taw dun? Mali kɔnɔna ta la, n'i mana région o région ta, an ka direction régionale bɛ fan o fan fɛ, centre dɔ bɛ yen. An ka subdivision des transports bɛ fan o fan fɛ, centre dɔ bɛ yen. Ayiwa, pour que ka se k'i dɛmɛ o yɔrɔ la, an bɛ se k'a fɔ Kayikaw ka direction régionale min bɛ Kayi dugu kɔnɔ, o bɛ a la. A ka subdivision bɛ Keɲeba, dɔ sigilen don yen. Subdivision transport bɛ Yɛlɛmanikaw fɛ yen, dɔ bɛ yen. Kulukorokaw fɛ yen sa, direction bolofara min bɛ Subankaw fɛ yen, dɔ bɛ yen. Subdivision min fana sigilen don Katikaw fɛ yen, Kati dugu yɛrɛ kɔnɔna na, dɔ bɛ yen fana. Subdivision min bɛ Kolokani yɛrɛ fɛ yen, Kolokanikaw fana fɛ yen, n'o y'aw ka bolofara ye, dɔ bɛ yen fana. Min ye Sikaso ye, kin min bɛ yen n'o ye Wayɛrɛma filanan ye, dɔ bɛ na kɛ yen. Direction bolofara min bɛ Kajolokaw fɛ yen, Kajolo dugu kɔnɔ fana, a bɛ na kɛ yen. Segu fana, aw ka direction min bɛ Segu dugu kɔnɔ, Pelenkanakaw fɛ, a bɛ kɛ yen. Min ye Ɲɔnɔnkaw fɛ yen, Ɲɔnɔ dugu kɔnɔna na, a bɛ kɛ yen fana. Moti direction fana na, a bɛ kɛ Moti direction yɛrɛ kɔnɔna na. Min ye Tumutukaw fɛ yen, aw y'a jira fana k'a fɔ ko a bɛna kɛ Tumutu yɛrɛ dugu kɔnɔna na. Min ye aw ka bolofara min bɛ Direkaw fɛ yen, dɔ bɛna na kɛ yen. Gawo ta bɛ kɛ Gawo direction na, subdivision bɛ Ansɔngo, dɔ bɛ kɛ yen fana. Min ye Kita ye, o fana bɛ o cogoya la. Aw ka bolofara min bɛ yen, Ɲoro du Sahel, Nara, Joyila, Buguni, Kucala, nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na sa, aw y'a jira sa k'a fɔ k'a bɛna kɛ yen. Mɔgɔ b'aw bolo nin bɛɛ la? Awɔ, mɔgɔ b'an bolo nin bɛɛ la. Disposition taara direction régionale la, mɔgɔw bɛ yen ka ban. Mais Bamakɔ fɛnɛ, an ye mɔgɔw réaffecté, an ye centre kura minnu fɔ. Donc aw kana siran o ko la, mɔgɔw bɛ yen pour que ka se k'a baara kɛ. Ɔ, ko mɔgɔw tɛ sɔn plaque ta ma. est ce que ni n taara ni n ka papier bɛɛ dafalen sini, n'a ye n ka plaque don a la siɲɛ kelen, o t'a bannen ye? O kɔni y'a bannen. Ou bien a bɛ kɛ cogo di? N'i taara a bɛ ni n'i taara n'a ye sini, a bɛɛ tɛ se ka kɛ ka bɛn sini ma, parce que e bɛ taa n'a ye, i ka n'i mana se fɔlɔ, i ka expertise de bɛ kɛ. O la, u bɛ moto information ta, notamment a numéro de série. N'o mana kɛ, an bɛ fɛn dɔ bɔ ka d'aw ma, n'o ye procès verbal de réception ye. O mana kɛ, a bɛ don an ka plateforme la. Et innovation dɔ yɛrɛ ye nin opération in na, c'est que an ni douane de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fɔlɔ, a bɛ fɔ usager de ka taa i ka dédouanement papier ɲini i yɛrɛ ye, parce que an mago bɛ document dɔ la, a f'a ma certificat de mise à la consommation. Et souvent, n'i taara n'a ye i yɛrɛ douane la, a bɛ se ka temps ta dɔɔni, parce que i b'a sɔrɔ e ka moto dédouanement kɛra fan wɛrɛ fɛ, e bɛ dugu wɛrɛ la. Voilà, donc alors k'a kan ka vérifier, donc o yɛrɛ bɛ se ka temps ba ta. Mais sisan, n'i ye ni an ye procès verbal de réception kɛ dɔrɔn, an ni douane système de interconnecté len don, donc a bɛ bila ka taa u fɛ yen directement. Donc fɛn bɛ kɛ, n'u mana confirmation di directement dɔrɔn, an ka procédure tɔw bɛ continuer, c'est-à-dire saisie bɛ kɛ, a bɛ valider, a bɛ imprimer, plaque fɛnɛ bɛ bɔ. Ayiwa, an ka misali ta sisan. Falaye ka moto b'a bolo. Sini sɔgɔma, a taara Sogonikɔ autogare la, aw ka direction bɛ yen, ONT la, a ye papier bɛɛ di, papier bɛɛ dafara. Ɔ, a bɛ mun de kɔnɔ sisan pour que a ka tɛgɛ ka se ka da ka plaque ka tile joli? N tɛ se ka tile da fɔ, mais a tɛ mɛn, parce que n y'a fɔ cogo min na, procédure de b'a la. Donc ni procédure in kɛra, n'a validera dɔrɔn, a b'a sɔrɔ. Mais quand même, a tɛ mɛn, ko mɛn ta tɛ. I yɛrɛ ɲɛ b'a la, c'est vraiment simple. N'ale taara, ni expert mana a ka expertise kɛ, ni PVR mana don système na, n'a bilala ka taa douane fɛ yen, ni confirmation sɔrɔla dɔrɔn, procédure tɔ bɛɛ bɛ kɛ teliya la. Ayiwa, an ɲɛ bɛ kuma kura dɔ la a ko la, ko ze ko wari tɛ don aw ka mɔgɔw bolo, k'a bɛ sara bɔlɔlɔ sira de fɛ, Trésor PR. I tɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o fana na? Tout à fait. Mɔgɔ minnu bɛ an ka service usager, mɔgɔ minnu bɛ to ka taa baara kɛ an ka service la, olu kan ka habitué a la dɔɔni, parce que a bɛ presque san kelen bɔ, an ka carte grise foyi tɛ kɛ tɛgɛ la tuguni. Carte grise opération foyi. Wari tɛ sara Kulubali ka yɔrɔ la tuguni? Wari tɛ sara Kulubali fɛ yen tuguni, wari tɛ sara Tarawele fɛ yen tuguni. Donc Trésor Pay ye Trésor mɔgɔw ka système dɔ de ye, u bɛ facturation kɛ n'a ye. Donc ni facturation kɛra, parce que mobile money suguya caman bɛ yen, a mana kɛ a suguya o suguya ye, Orange, Malitel ou bien Wave ni a fɛn ninnu, i bɛ se k'i ka sarali kɛ n'a ye ni Trésor Pay code généré la. Et sisan yɛrɛ, carte grise dɔrɔn tɛ, même an ka opération tɔw, permis ni carte de transport ni fɛn ninnu, depuis un certain temps, à peu près un mois à 2 mois, an ka paiement bɛɛ bɛ kɛ n'o de. Donc ni opération in fɛnɛ bɛ kɛ ten, i tɛ wari jɛ bɔ ka di mɔgɔ si ma. Et en plus, ni code in généré la ka d'i ma, n'i ma n'i ka paiement kɛ kɔfɛ, reçu yɛrɛ bɛ tila ka d'i ma, i yɛrɛ b'a dɔn i ye fɛn mun sara, parce que 12 000 fɛn caman de don. Donc o yɛrɛ bɛ détaillé. Ka di fɛn misɛnnin minnu sara saralen don a 12 000 na, o b'o a détail bɛɛ bɛ, a détail bɛɛ bɛ bɔ ka d'i ma. Mais o kɔrɔ sisan, f'i ka taa aw fɛ yen de, i ka sɔrɔ ka o bɔlɔlɔ sira in sɔrɔ wa, ou bien a bɛ téléphone bɛɛ kɔnɔ de? Non, a tɛ téléphone bɛɛ kɔnɔ, i bɛ taa an fɛ yen de, parce que n'u mana tila opération na, u bɛ code dɔ de générer, a bɛ fɛn TP numéro dɔ b'a kɔfɛ, parce que mɔgɔ caman bɛ taa en même temps. Ni expert mana tila a ka baara la de, a bɛ o générer. Donc o ye e ka bolimafɛn dɔrɔn de ta ye. N'o sarala wagati min na, o la le reste du processus tɔ bɛ poursuivi. Donc sisan, ni y'a faamuya, ni Falaye taara sini, a y'a ka papier bɛɛ sara, a bɛ sɛbɛn dɔ de d'a ma min b'a yamaruya ka taa sarali kɛ sisan Trésor Pay in na? An bɛ code dɔrɔn de d'a ma. Code dɔrɔn? An bɛ code dɔrɔn de d'a ma. A ma n'a y'o don, n'a y'o don, a b'a ka sɔrɔ ka 2400 sara. A bɛ 2400 sara. Mais nin bɛɛ la, mɔgɔw bɛ ka jɔrɔ min na, o ye k'a fɔ fɛn caman bɛ sigi sen kan, mais degun bɛ ye a lawaleyali la. Est ce que sini ni jama bɔra ka caya, a tɛna kɛ ka taa ka aw bolo da wa? Est ce que a bɛna se ka bɛɛ kunbɛn wa? An bɛna se ka bɛɛ kunbɛn. An ye équipe dɔw de déployer pour que ka jama kunbɛn, parce que n'i mana ta k'a lajɛ, Bamakɔ yɛrɛ bolimafɛn sen fila ni sen saba ka ca, région fɛnɛ bɛɛ la, la même chose. Donc semaine in bɛɛ la, an y'a kɛ de telle sorte que an bɛ équipe dɔ sɔrɔ mun bɛ se ka jama bɛɛ kunbɛn. Donc mɔgɔw kana siran jamako la, disposition taara pour que mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo, jama bɛ se ka kunbɛn. Et c'est pourquoi même mɔgɔw ka ca que an ye a kɛ centre caman bɛ Bamakɔ, pour que bɛɛ kana taa ton yɔrɔ kelen na. Ayiwa, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔni, min ye plaque kɔni dilanni ko ye an ka jamana kɔnɔ, a bɛ taa sira min fɛ, i yɛrɛ y'a ye kuma caman, aw ka minisiriso bɔ ka plaque tonnen yira mɔgɔw la. Yalama sen na, aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan nin fana kana taa ton yen, mɔgɔ kana ban ka t'u ta hali n'u ka wari sara? Plaque ko la, ne fɛla la, ne kɔni fɛ, a bɛ dépend an bɛ a ko kɛ cogo min na, parce que sisan opération daminɛna, bɛɛ bɛ fɛ k'a ye i ka plaque b'i bolo. Et 6 mois de b'an bolo. 6 mois in kɔfɛ, a fɔra ni plaque tɛ e mɔgɔ o mɔgɔ la, i ka moto, i ka bolimafɛn sen fila ou bien sen saba bɛ immobiliser. Donc yanni 6 mois in cɛ, mɔgɔ si tɛna fɔ k'i bɛna risque ta, parce que ni moto donna fourrière la, o fɛnɛ procédure wɛrɛ de, o fɛnɛ dépense wɛrɛ de. Et e mɔgɔ min kan ka taa i ka ciw la, a b'i bila retard wɛrɛ de la. Donc usagers tɛna sɔn ka o risque sugu ta. Ayiwa, moto sugu jumɛn ni moto sugu jumɛn bɛ a la? Ou bien nin sen ta ye, moto bɛɛ de b'a la ani katakatani bɛɛ de b'a la wa? Fɛn o fɛn ni bolimafɛn sen fila de don ani sen saba de don, a bɛɛ b'a la. A bɛɛ? A bɛɛ. Hali routière tigi ninnu? Hali routière tigi ninnu, moto belebeleba ninnu, a bɛɛ b'a la. Papu ka mɔgɔ ninnu bɛ min kɛ ta, rodéo kɛ ni min ye ta? A bɛɛ b'a la. A bɛɛ de b'a la? A bɛɛ b'a la. Amadi Kalabanci ka moto ninnu ɲɔgɔnna bɛɛ b'a la? A bɛɛ b'a la. Donc o kɔrɔ ko sen ta jama ka ca. Mais plaque lakanali hukumu kɔnɔna na, aw bɛ ka nin fɛɛrɛ min sigi sen kan, yalama a bɛna sonyɛni de bali wa? Yalama a kɛkun ye ka lakana de sigi sen kan wa? Walima aw bɛ fɛ k'a kɛ aw yɛrɛ ka se ka mɔbili ni moto hakɛ de dɔn Bamakɔ kɔnɔna na, ka se ka fɛn dɔ sigi sen kan bɔlɔlɔ sira kan wa? A kɛkun yɛrɛ ye jumɛn ye sen ta ye? Sen ta, n y'a fɔ cogo min na, n'i mana ta k'a lajɛ, o bɛɛ b'a la. D'abord, an ka se k'a dɔn mun ye mun ta ye, bolimafɛn mun ye bolimafɛn mun ta ye, parce que n'i mana code de la route ta k'a lajɛ, a bɛ fɔ de mɔgɔ si man kan k'i ka bolimafɛn bila circulation na n'o y'a sɔrɔ a immatriculé len tɛ. Immatriculation in de ye a dɔnnen don par nos autorités. Donc ni d'abord, ça va permettre que an ka se ka bolimafɛn ninnu tigiw dɔn par nos autorités. Filanan fɛnɛ ye mun ye? O ye statistique ko de ye, parce que bolimafɛnw bɛ yan, an t'a dɔn a da mun bɛ jamana kɔnɔna na. Donc ça va nous permettre également que ka o dɔn. Et n'i bɛ statistique dɔn, i bɛ se k'i ka bolimafɛnw maîtriser. Hali n'i kan ka na ni initiative mun ye, i b'a dɔn i kan ka na n'a ye à quelle hauteur. O ye filanan ye. Ensuite, sécurité routière ko fɛnɛ b'a la, parce que n'i mana ta k'a lajɛ sisan, mɔgɔ si tɛna fɔ k'i bɛna fɛn dɔw kɛ dɔrɔn, i b'a fɔ i bɛ boli. I n'a fɔ i ye den dɔ tamponner dɔrɔn, i bɛ boli. N'i ma n'o kɛ, n'u y'i ka plaque numéro noté, n'a mana taa an ka service la, an bɛ se ka tila k'a dɔn mɔgɔ min don ni ɲangi. Voilà, i bɛ yɔrɔ min na fɛnɛ, parce que i ka certificat de résidence b'an bolo, an bɛ o dɔn. Ni ɲangini mun kan ka kɛ, an b'o fɛnɛ dɔn. Mais le plus important, c'est lakanako de don, parce que jamana bɛ cogo min na sisan, mɔgɔw tɛ se ka taa juste ko i bɛ bolimafɛn dɔ boli, mais a tɛ dɔn e ye mɔgɔ min ye, parce que n'i mana ta k'a lajɛ, fɛn minnu caman kɛra, an b'a ye mɔgɔ jugu ninnu, u b'u ka opération caman kɛ moto la, dɔn tɛ k'a la. Parce que hali sisan, n'i mana kɛ, soit n'an mana ye moto minnu bɛ ka yala, plaque t'u la, a bɛ se ka don mɔgɔ la, o bɛ yen. Et puis hali ni plaque b'a la, ni mɔgɔ min y'a kɛ, an bɛ se k'a dɔn nin tigi de y'a kɛ. Et ni fɛn mun kan ka kɛ, o bɛɛ bɛ se ka kɛ a la. Donc o bɛɛ combinélen de kama, a décidera k'a fɔ nin opération in ka kɛ sisan. Mun b'a jira aw la sisan k'a fɔ ko n'aw ye nin plaque sigi, ko bɛna na sɔrɔdasiw dɛmɛ u ka baara la? O daliya jumɛn b'aw bolo bi? A bɛna sɔrɔdasiw dɛmɛ u ka baara la, parce que a mana kɛ cogo o cogo, moto o moto bɛna circuler, parce que ni plaque t'i kunna, i tɛ se ka circuler. Donc moto o moto bɛna circuler, a tigi dɔnnen don. N'a ye kojugu kɛ, sɔrɔdasiw bɛ se ka taa a tigi sɔrɔ a bɛ fan min fɛ. Et puis ni a t'a la fɛnɛ, sɔrɔdasiw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ siga bɛ nin tigi la. Donc n'a bɛ ka gɛrɛ, ni disposition min kan ka ta, o disposition bɛ se ka ta. Ayiwa, bɔlɔlɔsiraw fɛ, maa dɔw y'a yira sisan ko aw kan ka jalaki, ko sabula ko moto ye bolimafɛn ye, a man ka yamaruya feereli yɛrɛ, kuma tɛ k'a sigi sen kan k'a sɔrɔ ni nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ma kɛ. A tigi ko ko casque bɛ o la, vignette bɛ o la, plaque bɛ o la, ko munna gouvernement y'a sigi ka nin ko in to tan cogo la jamana kɔnɔ? Jamana bɛɛ n'a réalité de don question caman na. N'i mana ta k'a lajɛ, c'est pas comme si gouvernement y'a sigi, parce que nin tɛ nin initiative in siɲɛ fɔlɔ ye. 2008 dɔ kɛra, 2021 tout près aussi, initiative dɔ kɛra, mais difficulté dɔw donna a kɛwaleli la. Et maintenant, an y'an sigi k'a lajɛ, difficulté minnu donna o la, on a réfléchi à comment faire en sorte que olu kana sɔrɔ sisan ta in na. Donc c'est vrai, difficulté y'an sɔrɔ siɲɛ siɲɛ tɔw la. Difficulté jumɛn jumɛn, gɛlɛya jumɛn, gɛlɛya jumɛn y'aw sɔrɔ? Gɛlɛya principal mun yɛrɛ y'an sɔrɔ opération tɔw la, o ye document de dédouanement in ko ye, parce que n'i mana ta k'a lajɛ, moto bɛ dédouanement collectif de kɛ, déclaration collective de bɛ moto la. I b'a sɔrɔ moto 200, 300 ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ, a bɛɛ papier kelen. A bɛɛ bɛ papier kelen na, alors que an dun, pour que an ka se k'an ka opération kɛ, an mago bɛ certificat de mise à la consommation de la. Et souvent, n'i mana bila ka taa service des douanes na, a bɛ sɔrɔ, mais a bɛ se ka temps ta, parce que n y'a fɔ cogo min na, dédouanement kɛra yɔrɔ min na, n'a kɛra Kayi, ni moto bɛ Bamakɔ, n'i mana a demander olu fɛ, il faut k'a ka taa Kayi de. A vérification fɛnɛ bɛ se ka temps ta kosɛbɛ. An dun ye opération lancé o wagati la, souvent opération bɛ ban k'a sɔrɔ vérification ma se ka ban. Donc ça nous a beaucoup ralenti. Et cette fois, o de t'a la, puisque an ka yɔrɔ in na, n'i ma n'i ka dépôt kɛ dɔrɔn, le reste là, a bɛ gérer à l'interne de entre notre système Sigidolo ale ni douane mɔgɔw ka système. Donc sisan, ne nana ni n ka moto ye ka bɔ Gawo, n bɛ k'a boli Bamakɔ yan, a ma se ne ka taa ko n bɛ taa n ka plaque dilan Gawo tuguni? Non, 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 i bɛ se k'a kɛ Bamakɔ yan. I bɛ fan o fan fɛ, i ka moto dédouaner fan o fan fɛ, a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i bɛ Mali fan 12 bɛɛ la, i bɛ se ka taa n'i ka moto ye et puis I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, disposition. Sinon karamɔgɔ bɛna na kuma daminɛ sisan k'olu ye moto dilan Bamakɔ yan de, a bɛ yan fɛ. Non, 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 o problème tɛ k'a la. O yɛrɛ de ye an ka nin opération innovation ba yɛrɛ ye. Ayiwa, an b'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan, aw y'a jira ko kalo 6, yalama kalo 6 kɔfɛ, mɔnɔbɔ bɛna na ye a la wa, n'o ye prolongation ye? Non, kalo 6 kɔfɛ, prolongation tɛ k'a la, parce que n'i mana ta k'a lajɛ, normalement an kan ka nin kɛ yɛrɛ délai ka dɔgɔ ni mun ka dɔgɔ nin ye, mais an y'a ta k'a lajɛ, bolimafɛn fila ni saba ka ca an ka territoire kan. N'an k'an bɛna délai dɔgɔya, bɛɛ tɛna sɔrɔ k'a kɛ. Par contre, kalo 6, o bɛ temps di bɛɛ ma pour que i ka se k'a kɛ. Ni kalo 6 in tɛmɛna dɔrɔn, a bɛ fɔ min ma répression, o de bɛ daminɛ. Ɲangini. Ɲangini. Donc e mɔgɔ o mɔgɔ, n'i ka plaque t'i bolo, I bɛ immobiliser. Maintenant, ni immobilisera, i ka moto bɛ minɛ et f'i k'i ka procédure tɔ kɛ de, moto in bɛ d'i ma. Ɔ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔna na, fɛn caman bɛ fɔ, a tɛ bɔ a sira fɛ. Daluya jumɛn b'a bolo sen na k'a fɔ ko nin bɛna kɛ? Aw yɛrɛ kɛlen ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ sen nin baara ka se ka kɛ, ka se a fɔ a mɔgɔ ka nimisi wasa sɔrɔ a la? A baara in, ne bɛ se ka assurance mun d'aw ma, c'est que an ka ɲɛmaaw ye assurance de d'an ma k'a fɔ ko nin kɔni, a bɛ bɔ a sen ma. Et là, je trouve que c'est assez suffisant, ni an yɛrɛ ka autorité y'a fɔ ko k'a bɛ bɔ a sen ma. I ko ko aw ye fɛɛrɛ min sigi sen, a tɛna kɛ i n'a fɔ vignette ko ta ɲɔgɔn tuguni. Maa tɛ taa sɛbɛn gɛlɛman ɲini tɛ don. Sɛbɛn gɛlɛman t'a la. Foyi tɛ don a ko la. Foyi tɛ don a Aw ko ka la. mɔgɔw bɛɛ lajɛlen labɛnnen. Sini an bɛ se ka wuli ka taa jɔ ka a yɔrɔ dɔ lajɛ, ka o ja ta, ka a fɔ mɔgɔw ɲɛna: i nana, ja nana min fɔ, Babo, ja nana min fɔ, a filɛ nin ye, a bɛ ka kɛ tan cogo la Sogonikɔ yan, ou bien ni yɔrɔ min ka nɔgɔn a ma, ou bien chemin de fer kɛrɛfɛla la. Aw bɛ se ka taa o centre ninnu bɛɛ la. Sogoniko, aw bɛ se ka taa Sogoniko, aw bɛ se ka taa rive gauche la, et puis aw bɛ se ka taa hali Dar Salam si vous voulez demain. Maintenant, komi Sogoniko de ye centre ba ye, donc aw bɛ se ka taa yen. Jama ka ca. Yen jama ka ca, donc o de la aw bɛ fɛrɛ a lajɛli ma kosɛbɛ. Ne ko ni mɔgɔ min nana sisan, i nana n'i ka pièce bɛɛ ye sɔgɔma, i kan k'a kɛ cogo di pour que i ka se ka teliya? Parce que an fana b'a fɔ fana k'an bɛ taa nin ɲɛnabɔ ka taa baarakɛyɔrɔ fana na, o fana b'a la dɛ. Teliya ko t'a la. Le premier arrivé égale premier servi. Mais n'aw taara, parce que document mun kan ka di, ne y'o fɔ, mais document dɔ bɛ, aw b'o remplir sur place, o ye An ka déclaration. maa kalanni man ca dɛ, ɛɛ ɛɛ ja. An ye mɔgɔ, ne y'a fɔ n k'an ye dispositif mun bila sen kan, o de ye ka mɔgɔ caman ta minnu bɛna mɔgɔw dɛmɛ a document in rempli la, parce que a fɛn dɔw bɛ yen, hali n'i ye mɔgɔ kalanlen ye, a bɛ se ka ka kɛ gɛlɛn. I tɛ se k'a kɛ, mais mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu bɛna aw assister o ko la. Donc n'aw sera centre la dɔrɔn, o mɔgɔw de bɛna aw ta pour prise en charge. Donc déclaration de mise en circulation, u b'aw dɛmɛ k'o rempli, mais en même temps expert bɛ taa aw ka bolimafɛn expertise kɛ pour que k'a numéro de série bɔ, et puis détail technique wɛrɛw bɛ, u bɛ o bɔ. N'o fila banna wagati min na, expert bɛ code généré dɔrɔn ka di aw ma. Ni paiement kɛra, o y'aw ta bɔlen a la. Donc i bɛ taa n'i ka carte NINA copie ye, i bɛ taa n'i ka Carte biométrique. Carte biométrique copie ye. Ah, NINA fana b'a la sisan, o NINA fana b'a la, o ja. Non, fɛn na, sɛbɛnw na, NINA ni biométrique tɛ kelen ye, donc an ka fɔ carte biométrique. Ayiwa, o biométrique de ye diyagoya ye sisan ye. Biométrique ou bien permis ou bien passeport. Passeport, olu saba dɔ la kelen. Olu saba dɔ la I ka kelen. Résidence fana, i b'o fana I ɲini. b'o fana ɲini. O kɔfɛ, i bɛ jumɛn wɛrɛ ɲini? I b'i ka soit ni facture b'i bolo, ou bien n'i ka Ka vignette. Vignette. Ɲinan vignette. Ɲinan vignette. San 2000, san 2026, n'o vignette b'i bolo, olu dɔ la kelen, i bɛ na n'a ye. Donc sɛbɛnba naani don. O sɛbɛnba naani don. Ɔ yalama bi ta in kɔfɛ, sabula aw nana yan bi ka na ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna, kalo o kalo an bɛ se ka a fɔ k'aw bɛ layidu di mɔgɔw ma ka kiimɛli kɛ ko in na wa? K'a fɔ a daminɛna le 15, bi ye le 15 juillet ye, an y'a daminɛ don min, a tun bɛ tan, a bɛ tan, a bɛ tan, pour que mɔgɔ ka se k'a faamuya. Parce que Mali la, fɛn caman bɛ daminɛ, n'a daminɛna dɔrɔn, a banna. A kɛcogo n'a kɛcogo ɲumanya ni ɲuman kɛlen ni ɲuman a n'a sirali, a ka gɛlɛn quoi, mɔgɔ tɛ faamuyali k'a la kuma caman. Non, nin ta tɛ ban ten, parce que n'i mana ta k'a lajɛ interne na yɛrɛ, an ye dispositif ba de bila sen kan, commission dɔ. Aw yɛrɛ ka yɔrɔ la. An yɛrɛ ka yɔrɔ la, pour que suivi ka kɛ, parce que n y'a fɔ cogo min na, an ka autorités ye fɛnw de d'an ma, directives de d'an ma par rapport à ça. Ils tiennent énormément à ce que opération in ka réussir. Donc an yɛrɛ ka yɔrɔ la, il y a un suivi permanent qui va se faire. Maintenant, s'il y a lieu de communiquer sur comment a bɛ ka avancer, disposition bɛ ta pour que communication ka k'a la. Mais quand même, an ka yɔrɔ kɔni na, dispositif ba de bɛ yen pour que ka suivi kɛ. Ayiwa, dɔ bɛ ka ɲininkali kɛ yan ko bɔlɔlɔ tɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, k'aw bɛna nin sigi sen kan, mɔgɔw ka musaka sarali ko bɛna kɛ cogo di connexion ko ta fanfɛla la? Parce que ko trésor paye, o ye connexion de ye. Connexion don, mais i b'a dɔn ni déjà an yɛrɛ ka mɔgɔw ka connexion, disposition taara o la, parce que olu de bɛ se k'a générer avec connexion. Mais n'u mana code générer ka ban, hali ni i connectelen tɛ, a bɛ d'i ma dɔrɔn, i b'a sara Orange Money fɛ avec les chiffres que i bɛ chiffre minnu ta, i bɛ se k'a sara o fɛ. Donc usager yɛrɛ mago tɛ connexion na forcément. L'essentiel, c'est qu'an ka mɔgɔw k'a sɔrɔ et u bɛ yɔrɔ min na, disposition taara pour que connexion ka k'u bolo pour que baara ka se ka kɛ. Ɔ, togodala mɔgɔ caman de jɔrɔlen don sisan, parce que olu bolo, n'i taara fanga ka nin baarakɛyɔrɔ sugu ninnu na, a kuma ka ca. C'est vrai, mɔgɔw bɛ siran de. N'a fɔra ko nin ko sugu daminɛna brousse kɔnɔna ninnu na, labɛn kɛcogo ni mun bɛ fɔ Bamakɔ yan, mun bɛ kɛ duguba kɔnɔnaw la, o kelenw tɛ. Yalama zen ta bɛna kɛ ka kɛ bɛɛ ka damakɛɲa kɛcogo la wa? Mɔgɔw ka jɔrɔ n'a ye o de ye. Parce que olu bɛna n'u ka baaraw de bila. Dɔw bɛ se k'a fɔ sisan ko bon, ko bi ntɛnɛn ne tɛ taa foro la, n tɛ taa foyi la, n bɛ ɲɛsin nin ma. Bon, ni ntɛnɛn ma sɔrɔ, k'a fɔ ko ka tila k'a bila araba la, ka taa bila tarata la tuguni, a b'u ka baara gɛlɛya u bolo. Yalama n'u taara, ɲɛsin bɛ k'u ma, u ta ka se ka ɲɛnabɔ joona wa? I b'a dɔn, n y'a fɛ cogo min na, mɔgɔ min nana fɔlɔ, o de bɛ servi fɔlɔ. Du moment que u sera yen quand même, an ka agent b'u ta, u b'u ka prise en charge kɛ. Et ne yɛrɛ bɔra k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna, olu yɛrɛ, fɛn mun b'u concerner, a tɛ temps ta kosɛbɛ. Donc c'est comme journée ko yɛrɛ tɛ. N'i taara mɔgɔ fɔlɔw cɛ la, i b'a ye en quelques minutes i ka prise en charge bɛ kɛ et puis i bɛ labila. Donc togodala mɔgɔw ou bien mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la, u man kan ka jɔrɔ o ko la quoi. Bɛɛ bɛna traitement kelen de sɔrɔ. Voilà, e i da donna nin yɔrɔ in na, ani mɔgɔ minnu bɛ ka siga sigana don ko in na, i bɛ mun fɔ olu tigi ye, minnu b'a fɔ ko nin kɔni nin ko daminɛ to, a bɛ tila k'a jɔ sira la, mankan ni fɛnw bɛ wuli, gouvernement b'a jɔ? N bɛ se ka appel mun kɛ olu ye, c'est que n ye fɛn caman ye, fɛn caman daminɛna minnu a bɛ fɔ k'a bɛ jɔ, mais o fɛn ninnu daminɛ cogo yɛrɛ la, i bɛ se k'a sentir k'a fɔ kɔfɛ nin bɛ tila ka jɔ. Nin opération in t'o fɛn sugu ye. A bɛna daminɛ tan cogo min na, a bɛ taa laban o cogo de la. Et puis aw yɛrɛ bɛ an ka ministre dɔn, n'a ye fɛn mun daminɛ, o tɛ dabila, a bɛ kɛ de fo ka se a dan na. Et n bɛ se ka exemple yɛrɛ d'aw ma, hors gabarit ko ninnu fɛn na, mɔgɔ caman y'a miiri k'a fɔ ko a bɛna daminɛ dɔrɔn, a bɛna tila ka jɔ, mais bɛɛ y'a ye k'a fɔ ça a continué et opération kɛra fo ka se a dan na. Et nin fɛnɛ na, ça va se c'est la même chose qui va se passer, inchallah. I bɛ se ka mɔgɔw hakili lajigin, sɛbɛn minnu bɛ sɔrɔ, wari min bɛ sara, a n'a ko bɛ kɛ cogo min na, pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛna sigi sen kan sini, a bɛ daminɛ. C'est ça. Maintenant, sɛbɛn mun bɛ fɔ, n y'a fɔ cogo min na, carte biométrique walima passeport copie walima permis de conduire copie, o ye fɔlɔ ye. Filanan, o vignette, ɲinan vignette walima facture d'achat, i y'i ka moto san, i y'i ka bolimafɛn san facture min na. O kɔfɛ, certificat de résidence. Donc olu de ye papier bakuruba minnu kan ka kɛ. N'i taara yen, déclaration de mise en circulation, u b'i dɛmɛ ka o renseigner. Maintenant, wari minnu kan ka sara, o ye 2400. Pour que k'a détailler, 2400 in na, certificat de mise en consommation, CM, n'an b'a fɔ o ma CMC, o b'a la, o ye 1000 ye. Plaque yɛrɛ dilanni, o b'a la, o ye 800 ye. Redevance dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ redevance de sécurité routière, o b'a la, o ye 100 ye. Frais de timbre, o b'a la, o ye 300 ye. Ale ni redevance carte grise, o fɛnɛ b'a la, o ye 100 ye, o ye 200 ye. O de bɛ bɛn 2400 ma. Ayiwa, ni nin banna sen, mɔgɔ bɛ se ka san joli kɛ ni plaque ye k'a kurakuraya? Walima plaque mana d'i ma siɲɛ kelen, o y'a bannen de? Plaque kɔni mana d'i ma siɲɛ kelen, o y'a bannen de. Maintenant, an ka carte grise de bɛ renouveler san 5 o san 5. Donc ni nin banna, c'est comme san 5 de b'i bolo, i b'i ka carte grise renouveler. Maintenant, plaque kɔni, fo n'a kɛra n'a tiɲɛna, sinon n'i ma adresse changer, maga tɛ kɛ plaque la. Ni ne ka moto feere Falaye ma dun? N'i y'i ka moto feere Falaye ma, an bɛ opération dɔ de wele mutation, o de bɛ kɛ. Donc i bɛ taa an ka direction régionale la, a procédure bɛ yen, mutation bɛ kɛ, plaque, carte grise bɛ bɔ e tɔgɔ la k'a bila ale tɔgɔ la. Maintenant, plaque ninnu fɛnɛ, ni o y'a sɔrɔ aw bɛɛ bɛ quartier kelen na, problème tɛ kɛ plaque la, mais n'o y'a sɔrɔ quartier bɛ changer, plaque fɛnɛ bɛ se ka changer o senfɛ. Ayiwa, an ye dɔ kɛ kuma na min ye maaw ye, u ye faamuyali caman sɔrɔ a la. An b'a fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ kuma kuncɛ kuma b'i bolo, walima ni welewele da min bɛ yen, i bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna, u ka se k'o faamuya nin waleya in na min bɛna daminɛ sini Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ni kuma kuncɛ bɛ n bolo, n bɛ mɔgɔw wele dɔrɔn de. Kalo 6 de bɛ ka di bɛɛ ma. Donc bolimafɛn sen fila ou bien sen saba bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo, i k'i jija nin kalo 6 in kɔnɔ, document minnu kan ka ɲini, i k'o ɲini, i k'i taa an ka centre dédié dɔ la ou bien région kɔnɔna na, an ye centre minnu fɔ, direction régionale ou bien subdivision des transports la, pour que i ka se k'i ka ko kɛ. Sinon ni e mɔgɔ n'i m'a kɛ, ni kalo 6 in tɛmɛna, a bɛ gɛlɛya dɛ, parce que i bɛ k'i ka baara la, u b'i i ka bolimafɛn mini na ka taa n'a ye fourrière la pour que i k'a sɔrɔ. I bɛ boliboli caman kɛ, o b'i bila ka temps perdu, a bɛ tila ka wari fɛnɛ perdu i bolo. Donc i k'a kɛ a kɛ kuma na, o de ɲɔgɔn tɛ yen. Ayiwa, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Min ye Baboye Dia ye, direction nationale de transport, ale direction, ah, aw kɛra général ye? Ah, oui, depuis 2022. Aw ka sariya falen kura ninnu sara minɛ, parce que hali polisi mɔgɔw fana y'o fɔ an ɲɛna k'olu fana kɛra général ye sisan. Tout à fait. K'olu bɔra national la. Tout à fait. Donc transport so, a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma ban fɔlɔ wa? Ayi, a ma ban. A ma fɔlɔ. Ah, ayiwa. Ala k'a ɲuman segin ka na. An bɛ i yɛrɛ fo i ja min ye Uludu Mamuni ye, aw ka chargé de communication, an b'a fo sabula a fana y'an dɛmɛ nin baara in kɛcogo ɲuman na, ka minisiriso baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. N'Ala sɔnna ma, an tɛna fama ma, ɲininkali min mana kɛ kɔni, n'o y'anw dan, n'o bɔra anw ka dɔnta kɔnɔ, an b'aw wele, aw kana, a bɛna n'a ɲɛfɔ jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min na. Min ye Baboyi Ja, ale ka laseliw ye ka bɔ direction générale des transports kɔnɔna na, ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye plaque minnu kan ka ta ka don motow ni katakataninw la sini, k'a daminɛ o la sa fo kalo 6, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, sɛbɛn minnu kan ka di, baara kan ka kɛ cogo min na, musaka kan ka sara cogo min, a y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ. Falaye Keyita, ale y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ. An bɛ don tuma min, Allemagne ka 3 tun bɛ yen, min ye Curaçao ka 1 ye. N t'a dɔn n'a b'o cogo la hali bi. Falaye, 3-1 don halisa. Allemagne ye dɔwɛrɛ don wa? Aa, o dɔ b'a daminɛ, o ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ. O tuma, o m'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Ee, Curaçao, u kana na nimisa ka bin kelen don na dɛ. A banna sisan, 1 don halisa. Ayiwa, Ala ka a tɔ jira an na. Anw bɛ jouer bi, Falaye, an bɛ Tunisie supporter pour que an ka se ka mɛn kɛnɛ ma dɔɔnin. O ye 22 heures wagati n'an ma taa so. A Tunisie bɛ jouer bi dɛ, Falaye. N ko match 4 de bɛ yen. Côte d'Ivoire fana bɛ yen. Naaninan lajɛ kɛ, naaninan ye Tunisie de ye. O n ko n ka o anw bɛ to kɛnɛma o de k'o de la. Anw bɛ to kɛnɛma k'a lajɛ. N'an ma se so joona, mɔgɔw k'a faamu quoi, an t'an kun fɛ, an bɛ balontan lajɛ de la. Ne kelen tɛ dɛ, an ka gɛrɛnnaden ka ca kosɛbɛ. A k'an bɛn sini, n'Ala n'a kira sɔrɔ ma. I Keyita.